kono ni wari ube dowla kam misiru demenaye lesiri bola dina kono Cheikh Abdul Muhsin Abadi ñinin karanni na ko basite nunna min bambi ta'awun alal birri wa taqwa nunu ñe ñogon deme de Allah batoka ibum bazi Abdul Muhsin Abadi ñinin karan nunu na kesu hera kesu misiru kono ka kesu sigi misiru kono jakote forcete mo min ni iye fembila a kono ni ala ye ni misiri deme basite ulula dina kono bon ko doko ale be minamunta kadi demisenu ma ku kata fere mais ale ba fo demisenu ye ne ka prier ninde mais ayeta u fere naye min sura aka o ya taye ube wakati dola ba fo ma ayeta u fere nu u fere la usanna na nere be do di awma folo ba fo ma bayu tashrif doni ka ba ko qararu bola mana ka fendi mo man nim fule ne ka prier wa kelende men ni e mi suraka e bota ko qararu bola abese ka ke alete fen suraka abese ka ke be chaman suraka abese ka ke be fitini suraka ni nya qararu e ko qararu be ni rola tebbe wo fulana fana ta fere ta nu fere la nana ni nya minde awma fana e qararu e obese ka keleni mankanci ani nyogon chere ubena ebe se ka fendo di uluma ulube jwala atebbe ala obe mankan ni nyogon sama na tani nyogon che ni tebbe do semi rahimahullah konni aka boda nyuma e minye ikam minandi mo makarasa tan ni fere e kasara kabbe aka sarala ebe ta yala ni mi ka fere liminke e kasara yinne iba ale abebbe ale kasarala ewa abeta fere likeye donc ale kasara de be e kasisa donc a konninde ya boday mais minye ni e min suraka qararu bola donc na tanyen ni sugu ko adama karasa ni fere nye awa nin na nyugona nebe yala ka fere ka sara ninde abebe aka sarala donc ale beta yala ka fere e bon ko ewa ulu ye komrasa unye foro komrasa dama ube ukamina undi nyogoma ni salinya korola la ne makobe hakem minan nin kamina la ibat ibinata ita sa de beta fere nin fana makobe hakem minay kamina la beta fere donc ni salite mena be kontu bo nimbe tebbe doni ko wiye fatawa ke nimbe kan nin tebbe nimbe do hadisa kono wala ya bi uma laysa indaka e kam minante ni nye ciden ko e kana fen fere ka tono mina minte tay wala bayu ma la yamluku ciden ko minte ka marala e ma min mara ni tate i kano fere ko be tono minala donc nonun tebbe islamia sarela be mugo bolo utebbe ala utebbe ni bunu yesunu ka buluguta kitabul buyu abe kuma nonun ka ngam minan fule abi koro e ka fere misali la ni salli temena ambena kontu be ni min fere la ibo woridi ni min tora ikoro ewa ibo natu ibo sagi ni tebbe qararu de be nonu be na ni kelewude adu be na ya do mina imbake kamara se bolo dura betache karasan kam minan nati ba foye hasirinye aya do si sabe marase ne bola nanata ube ni mina mena e bolo sisa ale nana kam minan tababu acianda karasan ne kam minan nogoray bolode minay nogoray bolode kele di nyogon sama bena donc nunu mi kele woni nyogon sama de mogo ni nyogon ci awa ado fana ye munye jamfantu do baake e kam minan min bilala ale koro abe sanade mi abeta nyogona sakanato
inyata la masa a cekata ka sɔrɔ ale ta bɛɛ fɛrɛ la donc nunu kosɔn ani ciden karisa kosɔn nin ko sugu bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a fɔtawa bɛ mɔgɔw degun dɛ mais mun na a b'an degun parce que an donna sugu la an ma sariya ɲaɲini a la fɔlɔ an donna sugu la ka don sanni feere la an ma sariya ɲaɲini an ka kow la fɔlɔ alagadaritigi ka baara m'o kɛ wala yahillu lahu an yaf'ala fiiha hatta ya'lama hukma allahi fihi a ko a tɛ daga mukallifu ye baaligu ye i ka fɛn foyi kɛ diina la fɔlɔ fo i ka ala ka kiiri de don a la fɔlɔ n'i ye fɛn ɲininka i ye ala ka kiiri dɔn o la i ye ala ka kiiri dɔn o kɔfɛ i dɔnn'a la kɔnɔnafili b'i sɔrɔ la wa mais n'i donna fɛn kɔnɔ e ma ala ka kiiri ɲini o la ni ala ka kiiri nana e ka ma kɛ e sago ye a b'i degun a t'i degun o de degun bɛ mɔgɔw kan ayiwa nin ko suguw tɛ bɛn bɔda ye min ye nin na i minan hakɛ bɛ ni mako b'a la taa a sa bolo i k'a ka wari d'a ma i k'i ka minan ta i ka taa n'a i ka bitigi kɔnɔ cogo min y'i diya i b'a feere kɛlɛ u b'a filanan ni warijɛ t'i bolo karisa e ka minan min filɛ nin ye ni duusɛni hakɛ mako b'a la juru dɔn na wari tɛ n bolo sa dɛ i b'a juru dɔn na a b'a juru dɔn i la i n'i ka minan ta bɛɛ ta kiliyanw y'a sa i bolo e de t'a dɔn kiliyanw ma sa o ale ka wari juru de b'i la ninnu bɔda ye nin de mais an filɛ ka cogoya min kɛ sisan to surubulon seminu ko nin fana bayo tasirifu in dɔ de filɛ nin fana ye a ko a tɛ bɛn dɔnnikɛbaw ko nin tɛ bɛn k'a bila i kɔrɔ ni min san n'a la i n'a wari di ni masa n'a n'o cɛ a tɛ bɛn i ma i ka sa bolo a kɛri ta ye i bɛ taa bila i ka bitigi la i b'a feere ou bien i b'a juru t'a bolo a kɛri ta ye minan san na sa a ma sa sa o minan tɛ sagi ka taa ale ma ale ka wari de ka juru bɛ e la donc ninnu de ye ninnu bɔda ye mais an filɛ ka kɛcogo minnu kɛ olu tɛ bɛn hali e yɛrɛ ka minan filɛ yɛrɛ i kana bitigitigi fɛ nin duusɛni hakɛ i ka minan la mako b'a la a y'a jate i y'a ka wari ta k'a d'a ma ciden ye mun fɔ a ko n'i ye hali minan san nin cogo la k'a to a tigi ka bitigi la e kana feere kiliyan ma fɔlɔ dɛ fo i n'a kana i ka bitigi de la mais i kana feere kiliyan ma k'a to ale ka bitigi la dɛ a wari sarala fana ha mais a ko i kana a ta hatta tuhawijuhum tujaru ila rihalihim ni hari minan sa mɔgɔ bolo de a bɛnna a y'a cɛ k'a d'i ma a y'a cɛ k'a da i y'a ka wari d'a ma kiliyan nana ko i b'a feere a ma a ka bitigi kɔnɔ ciden ko i kana kɛ dɛ i ka minan ta de fɔlɔ i ka lase i ka bitigi ma wala n'i b'a feere cogo min i b'a feere wala ninnu ka faamu bon ko ale y'a mɛn ko ciden ko Umar ibn Khattab ko ni malikaw y'a ɲininka ko a b'o jaabi ko ale fana bɛ malikaw ɲininka ko e tigi ye jɔn ye Allahu alamu ne ma nin ye fo ni y'a sɛgɛsɛgɛ ne ma nin ye n t'a dɔn a sabatilen ou bien a sabatilen tɛ donc a kɔfɛ ko anw ta bɛ kɛ mun ye pour an ka jaabili kɛ anw ta bɛ kɛ mun ye pour i ka jaabili kɛ i tugu kuranna ko i ka tugu sunna ko ala fahamu salafu salih kɛ silama ɲuman ye i ka kɛ ciden ka taasira kan ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ o mɔgɔ kɛra silama ɲuman ye ka ala kelen pewu bato i ma foyi fara ala kan i ni musirikiya ma don kaburu kɔnɔ i ni bidiya ma don kaburu kɔnɔ i bɛ ɲininkali ninnu jaabi mais ni mɔgɔ o mɔgɔ ni musirikiya de donna kaburu kɔnɔ ou bien bidiya minnu bɛ kafiriya e tɛ se ka jaabu kɛ dɛ donc ni e b'a fɛ malikaw ka jaabu i nɛn ka sabati k'u jaabi i ni tawhidi ka don kaburu kɔnɔ i ni sunna ka don kaburu kɔnɔ ni ni tawhidi ni sunna donna kaburu kɔnɔ dɔrɔn i b'o jaabi bon sanan ka sen nin ka ɲininkali ma nin ye kaburu ɲininkali min fɔ pour jaabu ka nɔgɔya i bolo a ye minnu fɔ Muhammadu bin Wahabu a ye salasatu usul dila olu de kan salasatu usul a kun yɛrɛ n'a ko lesiri saba o lesiri saba in de ye kaburu jaabu ye ma rabbuka wa ma diinuka wa ma nabiyuka
donc ini ala ka doni tawhidi kado wayema rabbuka bo jabi o ma dinuka ini silamiya sahalen kado kaburu kono ibo jabi anko silamiya sahalen yemunye al-islam huwa istislamu lillah bitawhid wa inqiyadu lahu bitaati wa bara'atu min ash-shirk wa ahlihi silama nyuma fule silamiya nyuma ki yere di alamani tawhidiye ki yere kolo alaye ni batoye ika bariya kabo mushrikiyama ani mushriku silamiya nyuma fule ni nyefula nan o ma nabiyuka ika nabi nyuma jumaye كيري صلى الله عليه وسلم طاعته فيما أخبر وتصديقه فيما أخبر طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر ولن يعبد الله بما شرع ولن يعبد الله إلا بما شرع donc ika cide mbato cide nyamar ni minye kake cide nya kibariya fo mu ko hadisa de sabatira cide nya nin fo ikadala cide nyi bali pengo fenna ki baga ko nimbila iko toy ikana ala bato ni sirasiye cide ma minke sirai ni nunu fana sabatira bolo ini nin do na kaburu kono nu ko o ma nebi ko ba jabi wala pour kaburu malikaw nunu ka jabu kanye bolo ijanto ni sabalade tawhidi ina kaddo silama sahale cidem batoli sallallahu alaihi wasallam donc ni ñinin kali min kera o kofe ko do ko ale ba fe ka muso do furu ko muso ale ba maso ka muso in furu ko ale ba te dina tigi ambe min fo nunu na nyogona ka kabila ko nyana boy aka kabila kuntigi min be mo nyuma munun be aka kabula la o be abe dugu munun na be sigi minun kono mo nyuma munun be she uluma ni e ba maso e kele ni ba aye nyogon famu ni majigiye ni mukote yoro mi kele ni ba kele aye ko ira nyogona mba ne ba ken ni furu ni dina ni ninde kama munna e maso nka furu ba fana na afo ne maso ikan ni furu ni ninde kama abu lu hakili na ira nyogona de min ta ye sawabaye min ta ka kene abota ni e kele ni ba ma benina e yere ba do ibama kuma jole unfo ama kuma sifo minye delela mimbe muso ka furbali mais ama so mogo nyuma munun be ka ba masurunya mogo munun be mogo munun ka bo bolo atere sira munun be mogo munun bonyale mbu bolo ulu shen do ala uku ba deliye uku ibana ka hakilo ira nyogona ka kuma nyogonya puru akaso aka jendima abbe ka ke nyogon fe ne bo bila saralu de ka wiyen ko sugula ko e ka fo mo makara se tawhidi tigi e tawhidi mo ni e kambe tawhidi tigi tawhidi mo gorobali mi nyede e nya bala mushrikiya sita bolo abe ala kelempe wude bato mushrikiya ta bolo e ya ka tawhidi ya sabati no ode ko tawhidi tigi do bashi to onu ona nyogona folila bon kone mogo min ni sungalo banna o ye bato bane o bolo amba fo ye setane de ka bara ye do ko ye fari faga ni salaya ni setane ka bara ye donc o lambe min fo hada maden kera sungalo la chogo mi ijeja har ni sungalo temena sungalo de banna me sungalo tigi alabe sungalo tigi alaye chogo mi kalo to be tigi san kalo to be tigi alaye o chogo de la alabe balo sungalo la chogo mi donc kalo to fana la ika alabato donc munu nu sungalo banna nu bato banna golobe be sala we setane ka bara de iki yere bo setane bolo
i k'i ɲɛsi kurana kala ma k'i ɲɛsi bato ma k'i ɲɛsi salli ma ka duwawu kɛ ya mukhallibul qulubi sabbit qalbi ala dinika i ka ala deli ala bi dusukun sabati bato ka cogo min ala bi dusukun sabati diina ka cogo min bon ko ni mɔgɔ min ye tile 6 sun kɛ donc e tun t'a dɔn k'a fɔ a wajibilen bi ka i ka juru de sara fɔlɔ o kɔfɛ i nana dɔn ko fo i ka juru de sara i ye hakɛ min su sani k'a dɔn ko juru de kan ka bɛn o bɛ cogo di an b'a jigi baasi tɛ ka o la i ye hakɛ min su o bɛ jate i bolo donc i ka juru sara ni juru sarala a tɔ i b'a su baasi t'a la parce que k'a fɔ juru de bɛ bila tile 6 sun ye dɔɔnikɛbagaw ma bɛn a la a bɛ dɔɔnikɛbagaw dɔ bolo min ye nafila sun ye tɛ tile 6 sun bɛ nafila sun de la a bɛ se ka bila sarali ɲɛ ko parce que sarali wagati yiriwalen da fo ka taa saabani sunkalo juru sarali wagati yiriwalen do fo ka taa saabani la donc ko bato min wagati yiriwalen do ani bato min wagati kɔrɔlen do min ka wagati kɔrɔlen do n'ale wagati bɛ bɔ an b'o bila bato ɲɛ min ka wagati yiriwalen do dɔɔni kuma dɔw bɛ nin ka ko tile 6 su bɛ se ka kɛ sara ɲɛ mais an ka seegun an ka wagati seegu baw min ye Ibn Baz Ibn Usaymin Sheikh Albani olu b'a ka k'a fɔ tile 6 su tɛ se ka ɲa ka juru to i la olu b'o de kɛnɛya i k'i ka juru sara fɔlɔ de o kɔfɛ i bɛ tile 6 su kɛ wala mais ni mɔgɔ min tun t'a dɔn de e ye hakɛ min sun e tun t'a dɔn ko juru sarali de b'a ɲɛ a b'i wasa o hakɛ jatelen tɔ i bolo a b'i wasa i ka juru sara ni i ka juru sara hakɛ min tɔɔrɔla tile 6 la i b'o sara baasi t'o kan ko Firawuna su ko a bɛ mun kɔnɔ misi kɔnɔ ko yala jankata bɛ sama k'a to misi kɔnɔ ba tiɲɛ t'o la yɛrɛ fɔlɔ k'a fɔ Firawuna su bɛ Misira tiɲɛ t'o la Sheikh Salih Fawzani ka fatawa kun al-Muntaqa fatawa Sheikh Salih Fawzani fawjana ko tiɲɛ t'a la k'a fɔ Firawuna ka su de fule bolo misi kɔnɔ Misira ko tiɲɛ t'a la Firawuna tora ji kɔnɔ donc falyawma nunazika bi badanika litakuna ayatan liman khalfaka ala kore atora ji kono dommide ala ko donde mbi ka su bo pour mogo munum bi kofe i ka su yeli na kuma tamanse koy sara nenni aya korte ko ala be Firawna su to bolo Misra ko sisa Firawna su tede Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin afana ya nyugona jabi ko min bu bolo ko Firawna suwa ko cinyatala parce que Firawna fatila tora jide la jiwoyo chaman de nana finye ba chaman de nana mumbayira ko Firawna ka sude ye ni harbi ako kasoro ciden tile temena sebon ye ewa Misra sigike kateme seba kele madele ka fo kulu bora Firawna ka suka uma kibariya fo yere o bena ye wulu ko fe chogore ko ni Firawna ka su ko abe mizen ko Firawna ka su tede su do bu bolo ye drobe wori mina mogola na ye mesu Firawna ka su te cinyatala Firawna ka su te hari ni su be mize kono fana doni ka bawu nyin karanina yala kaburu la jaba ni hada ma demmi mado kaburu kono kaburu la jaba bi sorowa Sheikh Salih Fawzani ko akoy tora jila o ewa kungo kono fende yuddu o kono de yi kuno isara iri de kawo hada ma dembe yoro kaburu la jabani ka janga kata kaburu nyin kalbi soroy ibe yoro ala bi ka yoro do kungo kono ko purti yere de ika sogo do ka ken nin kono kaburu la jaba bi so anyin kalbi soro alla jabi bi soro ibe yoro i tora jila ibe dugu jukoro sawo kungo kono feunde yuddo kono de yuddo ibe yoro kaburu la jaba bi soro ala be se fembela wa alaikum salam bon ko yala ni sebele bi ka droki ko fe ka nyefe ka salli almami no fe
a bɛ bɛn a tɛ bɛn sɛbɛnni dɔrɔko la a ɲɛfɛ dɔ a kɛfɛ dɔ Ibn Usaymin ko fɔlɔ ko silamɛdenw k'u janto u yɛrɛ la fini n'a b'a dɔn ni sɛbɛnni de b'a la a ye sɛbɛnni in kalan fana a ye sɛbɛnni in di a kalanbagaw ma fana i k'a kalan sɛbɛnni sugu jumɛn dɔn parce que silamɛ juguw sisan u bɛ fɛn bɛɛ kɛ silamɛw la u bɛ se k'u ka batofɛnw publicité kɛ sɛbɛnni kɛ dɔrɔki dɔ la silamɛden na u bɛ se ka u b'a kɛ ka sali u bɛ se k'u ka dɔlɔ dɔ publicité kɛ sɛbɛn dɔrɔki dɔ la e tɛ sɛbɛnni dɔ e tɛ français dɔ e tɛ anglais dɔ a bɛ e kan na i bɛ sali n'a ye donc a ko silamɛdenw n'a bɛ fɛn o fɛn ni sɛbɛnni de don anglais de don français de don ni sɛbɛnni don dɔrɔki don a b'a dɔrɔki la fɔlɔ sani o kɛ o dɔrɔki dɔ i kan na fɔlɔ sɛbɛnni in dɔ fɔlɔ mun dɔ kɛlɛ bon a filanan maayo minnu yɛrɛ filan bolo Sheikh Salih Fawzan a ye fatawa kɛ nin kan silamɛdenw kafiru balontannaw maayo minnu filɛ nin y'a haramu yɛrɛ a k'u dɔn a k'u dɔnli tɛ bɛn maayo minnu filɛ nin ye kafiri balontannaw n'u ka foto b'u la u ka tɔgɔ b'u la a tɛ bɛn silamɛden kɛ olu dɔn janko ka sali n'u ye fula sabanan sɛbɛnni minnu filɛ nin ye ni a bɛ ka dɔrɔki ɲɛfɛ a bɛ dɔrɔki kɔfɛ n'a bɛ dɔrɔki kɔfɛ Usaymin ko rahimahullah ni sɛbɛnni bɛ dɔrɔki kɔfɛ i man ka sali n'a ye parce que mɔgɔ min b'i kɔfɛ ni sɛbɛnni min bɛ ka dɔrɔki kɔfɛ n'a bɛ sɛbɛnni in dɔn a b'a a essayer k'a to sali la ko a b'a kalan n'a bɛ kɔfɛ a ɲɛ bɛ sɛbɛnni la a bɛ se k'a yɛrɛ to sali la k'i ka sɛbɛnni kalan i ka dɔrɔki kɔfɛ donc i y'a sogo la ka sali la wala n'i ye kɔni hadamaden kɔni n'i ka lawura suturara i salira i ka sali sahara dɛ mais silamɛdenw dɔnnikɛbaw ye fatawa minnu kɛ maayo minnu filɛ ni kafiri balontannaw foto b'o la u tɔgɔ b'o la silamɛdenw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u dɔnni ma dɔrɔki ni sɛbɛnniw b'a la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi an n'u kana sali u b'aw sogo la ka sali la ciden delila ka sali don dɔ la ani fini dɔ sali tɛrɛn bɛ finiw na sali kɔfɛ ciden ye fini in bɔ a ko a ye taa nin di a bɛ taa nin di karisa ma waati ni bi anamiziyati abi jahami a ye taa nin di abi jahami waati bi anamiziyatihi dɔlɔki de don dugu dɔ de bɛ dɔlɔki in bɛ dila u ye a tɔgɔ da fini bɛ dila ye fini tɔgɔ da ye a ko a ye taa ni nin dɔlɔki in ye nin ye sogo la n ka sali la sisan a ka taa abu jahami fɛ a ka fini min bɛ n'a bɔra anamizani a n'o kana nin ye sogo la n ka sali la sisan tɛrɛnw de tun b'a la sɛbɛnni tɛ dɛ a ɲɛgɛlen dɔ tɛrɛnw b'a la ciden salira n'a ye sali kɔfɛ a y'a bɔ a ko a ye taa ni nin ya ka na ni fini wɛrɛ ye kuma laɲini nin ye sogo la n ka sali la sisan donc fini dɔrɔki ni sɛbɛnniw b'a la sɛbɛnni minnu n'u bɛ mɔgɔ sogo la sali la silamɛdenw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u dɔnni ma sali la awa maayo minnu filɛ nin ye kafiru tɔgɔw ni kafiru fotow ni u ka publicitéw b'a la silamɛdenw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u dɔnni na k'a ka silamɛfiniw don a k'u bila subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kɔnɔ